An bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Nin waati in na diɲɛ kɔni kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen wulilen don k'i jɔ. Bɛɛ n'i ka fɛɛrɛ, bɛɛ n'i ka ko taabolo. Faransi lasigiden min bɛ nin waati in na Santarafirikaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya Bangi n'o y'u ka faaba ye. Nin kalo in tile 25 n'o ye juin kalo ye san 2025. Ale ye a bila bɔlɔlɔ sira fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la a ka page Facebook sanfɛ ko olu bɛna na dɔgɔtɔrɔya baara dɔ kɛ Santarafirikaw fɛ ka kɛɲɛ ni dɔgɔtɔrɔya furakɛli sugu dɔ ye. Furakɛli min don falaye a bɛ tɛmɛ bɔlɔlɔ de fɛ a b'a fɔ min ma ko artificiel. O furakɛli ko k'o kɛ sa ka ɲɛsin denmisɛnninw ma minnu si ma san 5 sɔrɔ ni fièvre bana bɛ olu la n'olu caman lasagolen don bi Bangi ale ni Santarafiriki dugu damadɔ kɔnɔna na i n'a fɔ Bangi, Gombongo, Bimbo ale ni Wango. Kibaruya in kɔni dira dɔgɔtɔrɔso minnu bɛ yen n'olu bɛ nin baara ninnu kɛ kɔrɔlen i b'a dɔn k'a fɔ ko min ye intelligence artificielle ye n'o ye ka miiriya kɛ ka fɛn sigi sen kan bɔlɔlɔ sanfɛ min bɛ fɛnw ladege k'a sɔrɔ olu tɛ ko k'o kɛ ka denmisɛnninw furakɛ. Tiɲɛ don min ye waleya in ye a ka fisa nka nin waati in na Santarafiriki ye jamana min ye sigana bɛ maaw la kosɛbɛ dɛ falaye. Dugudenw y'a jira k'a fɔ ko min ye ka furakɛli kɛ ni intelligence artificielle ye kuma tɛ bana kofɔlen minnu filɛ nin ye Faransikaw fɛ ko nin ye ko jɛlen ye fiyewu. Maaw kɔni ye min jira o ye k'a fɔ min ye Santarafiriki ye nin ye ale kɛtɔ ye ninnu bolo kɔbɔyiw ye sa koyi. K'a lajɛ fɛn o fɛn bɛ yen n'an bɛna na o sɛgɛsɛgɛ k'o lajɛ an bɛna na a lajɛ aw fɛ yan fɔlɔ n'a ɲɛna an na taa n'a ye an ka sira wɛrɛw fɛ. Bɛɛ dun b'a dɔn k'a fɔ Santarafiriki ye jamana ye falaye nin ko n'a ɲɔgɔnnaw dɔgɔtɔrɔ ko ta na sira fɛ a ko tɛna se ka sira sɔrɔ sabula subahana mansinw min ye baara kɛcogo ye minɛn kɛrɛnkɛrɛnnen minnu bɛ yen n'olu bɛ se ka nin baara sugu ninnu kɛ olu fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen ma sigi sen kan. Maa minnu bɛ yen n'olu bɛ fɛ nin ka nin furakɛli in kɛ u y'a jira sa k'a fɔ ko n'u m'u kɔlɔsi su bɛ caya u bolo dɛ. Wa siganaba yɛrɛ bɛ min na jaabi minnu bɛna na sɔrɔ ni maaw ma farati a su bɔta tɛ bɔ foyi fɛ sabula minɛn min don ladegeli don filɛli don k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ a bɛ se ka ɲɛ cogo min na. Maa caman bɛ bi furakɛlikɛlaw la olu ma sɔn nin waleya in ma koyi ko sabula mun de la Faransi jamana ale ɲɛsinnen don Santarafiriki ma dɛ k'o ta k'o kɛ yɔrɔ ye bi a bɛ fɛnw lajɛ yɔrɔ minnu na mun b'a to sa k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ a bɛ se ka sigi sen kan. Fɛɛrɛ min filɛ nin ye n'o ye intelligence artificielle ye k'a don furakɛliko ta nasira fɛ ko hali nansara jamanaw n'o ye européenw ye falaye olu yɛrɛ ma bɛn kelen k'a la fɔlɔ koyi nka k'a ta k'a lajɛ ko nin waati laban in na wa ko Faransi bɛ fɛ ka na o sɛgɛsɛgɛ k'o lajɛ Santarafiriki denmisɛnninw na ko maa kan k'i yɛrɛ ɲininka dɛ ni a ko bɔra kojugu la ko mun de bɛna na kɛ sabula min ye farajɛla jamanaw ye olu yɛrɛ ye hakɛ minnu sigi sen kan olu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ma dafa u yɛrɛ fɛ yen bɛnkan ma sɔrɔ baara in taabolo la kuma tɛ ka kɛ ni denmisɛnninw olu si sanga ye. Maa caman y'a jira sa k'a fɔ ko diɲɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ maa minnu bɛ yen n'olu b'a fɛ k'u ka kobaw kɛ u b'a sɛgɛsɛgɛli n'a lajɛli baaraw kɛ u yɛrɛ fɛ yen. Munna bi maa minnu bɛ yen ni se tɛ olu ye sɔrɔba tɛ u ye u jɔyɔrɔ man bon kosɛbɛ Faransi b'a fɛ ka taa nin ko in kɛ u fɛ yen ko walima halisa jɔnya waleya min bɛ u bolo u b'o sira de kan wa ka ɲɛsin farafinna jamanaw ma wa ko Santarafirikaw k'a ɲini nɔfɛ k'u k'u ɲɛ dayɛlɛ sabula u ka jamana a kɛtɔ don t'a sidɔn ye. Falaye nin kibaruya in ale bɛ dan sigi an ka bi wulada in na kibaruyaw la n'Ala sɔnna a ma sini an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan sa ka kibaruya wɛrɛw d'aw ma min ni nin si tɛ kelen ye.